boleni tani amri influon yang fusigor la mali kono fakata se mali ko ma biye arabe me kalo kle saba samba flani mgon saba awon wisigile ka ba mun kono fon kono o gati sira o bismillah. Kuna fondamne la anga gul masrita ba minu me yamfunge marabulu la kanali ko sabateli kama no de FDS mowi uluko ni camion fla o mine o mi kono na hutara soro moto ke suke me fla o de bi akon na wa amoto bela jeni ko ni moto kura de wa madama do otumi camion kono na siga kera maminu na o de okum kono na siga se uluko ni daele na ya sa yele misega mene akoka chogomina. Kuna fanwere nasrala ni songo ya wuli gajo bilibili kera na rakunu tratado mekalo klefla samba fla ani mgwane sabana naraka ubora ninga ukunda conseil de cercle kaninga soroka fambela jeni ngoni mini wi ayira ka fokusira mimi bo ke wada ninga soroki kunda naraka ko sira ubara ko nimbela jeni joleno wi ala donia ka foko la kana balia o nyonya lenu kosebe ufeno wa mie kuran aleni jikoy uko ni sinsinente ukadu ko nana ni ko ni kelemi ka ke de kumbai uma ka ke ni de kunu ni naraka uluko ni ala donia ka fo kulukon minato conseil de cercle indala fo ukalainu ukasabati wa wewe dake ka nyeshi njamana nyemoma kwa ukofle ukamarabulena nga angaje ka ukaja kunguru naje nyomfe. Alisa katamani kuna foni caution million kelen ode sarali kofe ode kera sababu ye €1 kiatu dumia ni bela jeniku amako madame Vicher aleka liberté provisoire au soro liberté provisoire ali mato mogodat kuni ibisega siki iga demela yani iga kirindo o konche. Amitani kuna foni jen fa refe kerengere yala ami an kunda faransi ka ma on kunche ale no civil ale ni police olu ni nyonche ina fo bela jelemi akala machugo mina tenedo me kalo klifolo bebe barakelo togola don kerengere ni ma uri okum kona na zoro ko nimbora faransi dugu chama ni kona ninga soro ka wuliga joke obliga jo min kera fe min gon ma ben police ma sabula police bata ani woro ulu ko nimbora ninga wuliga joke lo uli bali uka wuliga jola uri okum kona na wuliga joke lo ulu ko ma usiki ku boloda usenga ka police ka ni wale na je wila ninga botolu taka essence ko kono katasma blala ninga soroka o Philippe Suma o de sinfe Nations Unies le rapport do bo Francika o rapport mi konana Nations Unies le ayira ka foko haramadia hake ko ni buyani te France jamana oka kabi kuna fondantu ami an kunla Kenya ka ayira la ka foko Kenya polisu ko ni nyajibo gazi do filikata fanga politique tondo maminu ko ni tuma fe kata jamana kuntigi aleka ko bendala jamana faba ukona na node Nairobi ka Kenya sigida kuna fonu wuli ga jo kele klekele ukona na kanyeshi fanga alema mi azimito no e fanga sena matonka laskide unyolo lo ko ni tuma fe ka sebendo bla mi dumini Senegal fon fo ta se courant o musaka ko ma Mali kuna fanja bala jibo ni mi danski kebi bona kuna fonna oni che awa kloma jola